J. Et se ga fo a ton appel ya. Ok. Bigane blague ni fo e me ka siga nga siga et se ga fo. A ton appel Mali. A ton appel Mali. Iten fo ga nyari a J. A ton appel Mali. Pour ta prospérité. Pour ta prospérité. E me démodeler de ki ga se fo ko prospérité o ma. Bandi de me kulo kona. Manya ga fo yo ko prospérité. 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 Iten fo da J. Prospérité. Manya go prospérité. Abe potenia. E me nyemene na ka potenia. O ma internet dala ka fo prospérité ya. Prospérité. Ore do. Ore sabene mi ano. J fem ni ma fo me samara singele ke ka fari kuna ke wala yi nyebe yele. Prospérité. Prospérité. Tu me. Prospérité. Yem dina sugende boloji. Afoga. Prospérité. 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 Voilà. Na do ati bela da abla. E dabo na de pele. Na do ati bela I abla. dabo ala ni le biga din kala I dabo ala. Ah ayo, ajato. A ton appel Mali. A ton appel Mali. Pour ta prospérité. Adje. Adje. Pour ta. Ajumila. Era te ajumila. Ya ke jawa te. Mama. Ai. Ema follow now. Ema follow now. Pele. Nya pie jawa te krai. Jawa te krai. Ema kra ko biga. Jawa kale. O mani meto fubari ala biyo ngona fate kala. Ni ibolo ni so dala no trip na. Nyakala ni de mi ti sir kra. E pela kana fone ma wodo nyakala ni de ne. O kana fone ma ni se kuma be fone ma njogo me nyakala ni de ni of ma wallahi be tudena. Aga to aya ngana ti wala. Ni wallahi pele ni e nyakala ni ko ko du mona be ne be na mi no taka. Ah me jo ga ma ko ku. E ko ni dala. Ai de Ba tara di. ne manda be. Atene so se ta kuma ga di. Ani dai na ro wa gella wal ko wi nyaki. Ouais. Te a to wo. Ai Alo ko o dimi nye bon ya. Ajo me la ni na be me da ga jiri.